Kul nafsi izaikatul mauti ni woni a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ kelen kelen faama ko t'a la waritigi ko t'a la jama bɛ fɛ o t'a la ala yɛrɛ de ko ten ko ale ni y'o nin da a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ kelen kelen o hokumu kɔnɔna na sa an fa an'an karamɔgɔ an'an ka ɲɛmaaba n'o ye fadilatu a sɛki ali badara sangare a kɔrɔkɛ a n'a balimakɛ a n'a terikɛ ni u tun b'a wele ko samu sangare ala y'a ka kalifa minɛ a la ka bɛn tubabukalo tile 29 san kalo fɔlɔ san 2026 an karamɔgɔba faso la ni o ye sirakɔrɔ jɛda la o la yanni janaja ɛri cɛ an karamɔgɔ ye wajulu belebeleba kɛ an ye wajulu min bolila saya ɲɛfɔli ni ka walawala ani ka anw yɛrɛ wele ka na bɛn ani kelenya ani silamɛya ma puruke an bɛ se ala ma don min na o k'a sɔrɔ an yɛrɛ ni ala ka di o la ASTV ka jatala minnu kun b'a nɔfɛ nin baara in kɔnɔna na olu ye jamu sɔrɔ aw ni nin an ka jan k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Mina shaitan rajim. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا إخوة الإيمان سلامو بني على جاء كبي على مسدو تو كلو كلم مغاني كونندو سا كلو فلو سا بافلا مغاني ورو amanga dugula ya banungo di la mara ngulubugu komini sirakoro jedala ama yere gaddema ya kono ya andu sukun kamngamne kana ala de fo ka ala barkada ani ka ala wali mondo angoro ke ambalma ke na nyema no de kunye samu sangare amale gaddema la bi akofe daba maga wele a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya an sigin bɛ o sigi de la kana ala de fo ka ala barikada a ka dɔgɔ ala ye ka tila ka dugawu kɛ nin taaba in ye ka dugawu kɛ an ka denbaya n'an ka dugu n'an ka kabila bɛɛ ye o y'an ka sigi ye nin kɛnɛ ye bonya kɛnɛ ye nin ye taasi kɛnɛ ye nin ye miiri kɛnɛ ye yan'an ka taa ni dakuruɲɛ 2 ye an bɛ sirakɔrɔ ka bɛɛ fo yango an balamuso minnu furula dugu wɛrɛw la ni a y'a yɛrɛ dɔgɔya ka n'an ɲɛji cɛ bi an balamuso minnu b'an kɛrɛfɛ duguw la furu siraw ani teri siraw ni bɛɛ y'i yɛrɛ dɔgɔya ka n'an ɲɛji cɛ bi an bɛ fɔlɔ k'aw de fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn ka jɛda sirakɔrɔ dugutigi fo ka sirakɔrɔ jɛda alimami fo ka jeunesse fo an ka dutigi n'o y'an ka gatigi ye ka foli ɲɛsin an ma an kɔrɔw n'an dɔgɔw n'an ka musow n'an denw ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waleɲuman dɔn a ye wulikajɔ min kɛ ka na an ɲɛji cɛya k'aw fo la yan'anw ka bɔ bamakɔ ka na walima ka bɔ doyila ka na aw de bolila k'a ka baara bila k'a yɛrɛ dɔgɔya ka n'aw sigi yan ka na an kana ɲɔgɔn ɲɛda filɛ an b'aw bɛɛ fo aw minnu y'a ka baara bila ka n'an sigi yan o kɔfɛ an kɔrɔkɛ n'o ye samu ye samu kun ye balima ɲuman ye garisɛgɛ ye ala ta de ye miliyɔn ko ni miliyari ko ye garisɛgɛ kow ye nka adamadenya ɲuman na balima ɲuman kun don adamaden ka tanu bɛɛ man ka bila a sadon la a balolen ɲɛna min ma n'a cɛ a yɛrɛ b'a dɔn n'a sara anw tɛ ma janfa samu ye sabara don ne nɔfɛ yan silamɛya dɛmɛni na ka sabara don nɔfɛ ka bɔ sirakɔrɔ jɛda yan fɔ bamakɔ nɔfɛ alakira ko la mawulu ko la kira sallallahu alaihi wasallam ni o samu bina balimaya la an kan ka wuli k'an jɔ wa silamɛya min ni a ye ne dɛmɛ o la an kan ka wuli k'an jɔ o sira fɛ o tuma ne ka sira ye dɔgɔni kɔrɔya sira bɛ n bolo nka a ye wulikajɔ min kɛ ka ne dɛmɛ n ka diinɛ dɛmɛni na ne b'o nɔfɛ taama la n'o tɛ ne yɛrɛ kun tɛ sirakɔrɔ jɛda sɔrɔ bi n bɛ yɔrɔ min na o kama anw tɛ fitiri wale samu ye sabara don nɔfɛ yan sirakɔrɔ jɛda sɔgɔla saba bɛɛ turunen na a ye munumunu salo ka nɔfɛ yan a ye sabara don nɔfɛ yan dugunikɔrɔ taw la silamɛya ɲɛfɔli la ni saya y'o sɔrɔ a ka kan ka wuli k'an jɔ ka dugawu kɛ ka jɔyɔrɔw fana kɛ an bɔra yan sisan an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Baɲama ye n'u tun b'a wele ko Bayɔrɔ n'a ka papiye k'a b'a kan ko Seku daba ma ka wele a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya
bayoro foite ama mingane sadru garsay ala tadi misaka nga joro maba do be adama de kan nga joy ode mayay anga dutigi koroba no adama kangle namma loko baje ay ko be ken no feya mo yi labadi adama de labadi idamne tere ibi laba minka ode yire torba ko be ken no feya no adama kangle kandeme islamia de menna dugu munun dan no nu mo tana kambonye anga nga doya mo fe yoro mina ka joni micro ye wala sa taganga danga foka si aka sayama anyi glege bokada fongo fenga nga ke aka sayala nyake ne afo ni bangba barka bisro ala sona kangle barka sorla on ve de ko ndema wara do ne asro parce que aba do mi menache kabi baje fatura fobi ne sema bla sra ko jadala ko nduna ga du kono ni mata ziga kaburu dala kala welay on de fitri wali o de bone a dogo ke nana jo ayoro la no eseku ye no banyama yi apme mule ko bayoro mo yi labadi idamne te ilaban anye dugu ke ya dugu binan ni ko torba ya be yala no fe funena aba fonga grebu ye akana takando de na bitayin wele fabi mangachi karamo afo dume kaka tanda mutula sadiri nantara ka to dugu la bi mangachi ana an se jora dugu la ni bayoro abe micro mine aba fo dugu abe dugu to ko fo ko anishu ko badra ali sangare fado banyama sangare ka basra koro ko ne kele ndere ne nana kalfa do awla akara ko banyama ya ka saya bedo ka ba amana jo dugu la ko nya kalfa do awla wajul video ba nguya an zere yororo ko nya kalfa awma ne kele ndata de nya kalfa awma nan zere sere ko quartier warla ba fo akana bla ko sobola kele ndado de abeta do nya kalfa ama foka sexe ama bana ya mene anana duela anyi wulika jo shugu beke me ko be ala de wulo docteur wi sego ke andara ba mako anyan sego ke me obela ala kala tket sega fme o fatura kalo kele ni fitini doron ba yoro ka fatura nana janaja ke ya mbersele do mi kata ba mako do men ni grebu nana ya anana njoya ka koroke foya no e samui borop mala odo malu desabalu mala ngoro ga amiru mala odo anana njoya ka samu foya anyanko do nyere malim wole ngwa ngo dirisa ngo ngoro ga fatura bile ko joni afolo ko samu ko ale rewo e bozula ka ngwe sayatola ko sayatola ob mastra ko jedala ka ninganga awni ne waju ka miri kan tashi ni saya munun gara sida ninganga waju ka miri kan tashi hey ko do banye op masamu ay gleki mun bo onye kan de meslamia de men na kasora dogonu no ama fade ake ama chenike fo kan de me kan sabati kan de men ngwe ngagla ay dara de nani na sira ko jedala ya samu e bare minga ala de bayro jamwa savolore ne ale re de taka bla joro do la kabako do na ale re kunde ma do mi saka joyi opma ni akara chogo la anjigi ala de jigi mache sira go ni nganga me waju amuso no ya ara ga muso yi no me amu an gora ga muso do me afurla ka tronga dogo me amu ni ne re che fe mi manche ala de bado wa are bado ko ma be bado ya ne kunde to fe o nyana ma yare temezra we duni mimi nyini ga dia ale de pumi sabara doya ka wuli ka joka ko muslimo ko lu nyini ga dia ka nege hali sisa amodo klenge mo ga nyon fe bi nini anana jodi kene ka bi amaski ni kene mi ni ku ya fa woni na ko bi ba so sambe amuro kasangela antidala samuere tidala me fleka ke ni sey ne afo yana na yana abla mina ngono ni alaka minete anti sakoro samu sey duniye mimi da ala reku mo shi ti sakoro afora ne so ngode na sadrin sigi me telefone buga shuru bada buga wele no badrai ngoro ga amiru buga wele benge buga wele nunu beka wele buga donyo ve ne ko ntehere abi docteur sola ne rat ndakalama ne kun ndakalama
mais kuma jumɛn ba ni fɔra ne ye sigiyɔrɔ min na ne sigilen tora yen sadiri ne kirina de a kɛra komi saya de ma kɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ de don min tɛ saya ye ne yɛrɛ ma samu hami koyi ne yɛrɛ ma saya in yɛrɛ bila yɔrɔ sɔrɔ o yɛrɛ yɔrɔ ni yɛrɛ la nka ne yɛrɛ de ye miiri ka n ta si n ko don dɔw tɛmɛna an kun t'a dɔn an bɛ kɛ mɔgɔ ye bilen Sirakɔrɔ jɛda la saya dɔw kɛra yan n'an y'an ta si olu la bilahi an b'a dɔn an bɛ nin bila yɔrɔ ɲini k'a bila yɔrɔ sɔrɔ don min Bamin Faga Jakarija bi fatu Sirakɔrɔ jɛda la yan dugu tun bɛna ci nka an y'a fara ɲɔgɔn kan k'a di Ala ma a kɔfɛ an kɛra mɔgɔ ye don min an dɔgɔkɛ bi fatu don min Badirisa k'a cɛnin a bilahi o don a bɔra so ya seli la ka taa k'a bɛ taa so sira la Bamakɔ a ye accident kɛ n dɔgɔkɛ o fatuli don a kɛra komi dugu ka ci yan an y'o fara ɲɔgɔn kan k'o di Ala ma a yɛrɛ balimamuso n'o ye Awa Siribe ye n'a tun b'a wele ko Awa Ja ne min bɛ ka kuma n yɛrɛ woloba don a bɛ fatu don min yan dugu tun bɛna ci o don an sera k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o di Ala min ma dɛ an bɛna Samu ka saya de di o Ala ma ko maa tɛ se Ala de bɛ se wa ko in y'o de ye i ma nin miiri cogo cogo i b'a bila a la hali an ka quartier tɔw denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ dɔw sara an ɲɛna yan olu ka saya kɛra komi dugukolo ka pɛrɛ muso dɔw sara yan olu ka saya kɛra komi diɲɛ ka wuli yan cɛ dɔw sara yan bila yɔrɔ ma sɔrɔ a la nka an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di Ala min ma dɛ Sirakɔrɔ jɛda musow n'a cɛw ani ne balimaw an ka Samu ka saya ta an k'a di o Ala ma parce que an b'a fɔ ko ba kankile Adama kankile ko ye dɔ kɛ an b'a fɔ ko ba yɔrɔ ko ye dɔ kɛ ɔ Samu kɛra an bɛ Ala fo a ye dɔ kɛ a ye dɔ kɛ n'i miiri denmisɛnnin dɔw sara an bolo yan cogo dɔ la Samu ye dɔ kɛ nka dɔ kɛ ko tɛ koyi mɔgɔ bangebaa ye bangebaa ye dɔ kɛ ko tɛ i balima ye balima ye hali ni i fa ni ba ye san miliyɔn sɔrɔ n'a sara mɔgɔw kɔni bɛ ka fɛti kɛ k'u mɔkɛ ni fɛnw mɛ o b'a sɔrɔ e min ye den ye ne ye dugaden ye ji b'i la anw fana bɛ ten de i kɔrɔkɛ mana kɔrɔ cogo o cogo n'a sara ji bɛ jigin dɔgɔninw na jan kɔni yɛrɛ kun t'o ye nka an bɛ nin de fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka nin di Ala ma saya dɔw tɛmɛna yan a bɛ bila o minɛnw kɔnɔ don min Suma yɛrɛ ka muso yɛrɛ bɛ fatu yan a jara mɛ a farala ɲɔgɔn kan k'a di Ala ma an kɔrɔkɛ muso bɛ fatu yan don min n'o yanni ka ina ye an y'a fara ɲɔgɔn kan k'a di Ala ma c'est à dire k'a fɔ an ɲɛna min k'i miiri jigin nin sukɔrɔ ninnu na i k'a dɔn ko Ala min ye nin kɛ o Ala kelen don a kɔfɛ an ye dɔgɔ ɲini a kɔfɛ an ye sɛnɛ kɛ a kɔfɛ an ye dumuni kɛ a kɔfɛ an ye kɔɲɔw kɛ a kɔfɛ an yɛrɛ ye dɔw kɛ kun nka a don an ka sira bi an b'o de la kun fo an k'a bila an kɔnɔ ko nin kɔfɛ kun mɔgɔya bɛ kɛ kun n ye tɛmɛsira de ye gɛlɛya kɔni b'an kan bi tɔɔrɔ b'an kan bi sɛgɛn b'an kan bi ɲani b'an kan bi ne yɛrɛ bolila ka na ne ma se hali dugutigi bulon kɔnɔ n ye cɛkɔrɔbaw wele n ko ne tɛ yen sɔrɔ n ko n bɛ sin kɔrɔkɛ ka yɔrɔ la mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen n'u tɛ ka kɛcogo sɔrɔ sa dɛ an kana jɛ ka kɛcogo ɲini a la ɲɔgɔn fɛ wa nin y'an y'o de la o de ye wajuli ye a ma nɔgɔ dɛ o tuma sisan Ala ka kuranɛ ayaw de bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ kun ye lahara ko ye fo an ka dɔn ko foro sɛnɛ tɛ saya bali sojɔ tɛ saya bali an bɛ ka lamɔgɔ lamaga kɛ diɲɛ na maloforo la tigɛforo la ɲɔforo la kabaforo la kɔɔriforo la n bɛna sojɔ n bɛna kɛ tan n bɛna kuforo kɛ tan nin bɛɛ ye nkalon ye mɛ tiɲɛ ye jumɛn ye ani o yɔrɔ tiɲɛma yɔrɔ ye jumɛn ye tiɲɛ ye Ala ko ye mɛ o yɔrɔ in yɛrɛ tiɲɛma yɔrɔ ye jumɛn ye cɛsiri bɛɛ kun ye ni saya ma kɛ bi n kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye sini ne fɛ k'aw kalan min na a ka min don a kɔnɔ k'a bila a kɔnɔ komi kilisi k'a bila a kɔnɔ komi i ka portefiye bila yɔrɔ tɛ ɲinɛ o kɔ cogo min na ko ɲɛnamaya cɛsiri bɛɛ kun ye ko ni saya ma teliya n kana malo o fɔlɔ ye ni saya ma kɛ bi ye an kana malo n'o tɛ n'an m'a dɔn an bɛ sa bi an bɛ ka biriki gosi sisan k'an bɛna bɔgɔso dɔ jɔ yan mun na ko ni saya ma kɛ bi ye an bɛ don a kɔnɔ sini cɛsiri kun fɔlɔ ko ni saya ma bɔ teliya la an b'an mago ɲani na an tɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye o ye fɔlɔ ye a dɔn dɛ étage jɔkun ko ni saya ma kɛ bi ye n bɛ don a kɔnɔ so jɔkun ni saya ma kɛ bi ye n bɛ don foro sɛnɛkun ni saya ma kɛ bi ye n bɛ don tigɛforo sɛnɛkun ni tigɛ sera ka bɔgɔti ɲɛna n b'a ɲimi a kun fɔlɔ o de ye nin ye a filanan saya bɛ se ka kɛ hali su in na nka
an bɛɛ tɛ sa ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que baɲuman ni samu ma sa ɲɔgɔn fɛ kangle ni baɲuman ma sa ɲɔgɔn fɛ jan bɛɛ tɛ sa ɲɔgɔn fɛ awa jan fatu don ne yɛrɛ ma sa jan bɛɛ tɛ sa ɲɔgɔn fɛ an bɛ sa kelen kelen o tuma n'an bɛɛ ma sa ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ dun ye kabila kelen du kelen k'an bɛɛ k'an cɛsiri ko ne sara bi an ye sɔnni min jɔ aw bɛ don a kɔnɔ yan cɛsiri kun ye nin ye diɲɛ cɛsiri bɛɛ a si tɛ saya bali nka a bɛɛ de bɛ kɛ de ko ni cɛsiriba sara ko a bɛ taa ka minnu don olu bɛ don a kɔnɔ u tɛ kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye ni cɛsiriba fana ye tile fila kɛ tile fila min bɛ kɛ o kana kɛ tile kan o kana kɛ fɛngɛ na o kana kɛ sanji la o kana kɛ bɔgɔ la a ka kunkolo sɔri n'o tɛ n'i y'a dɔn ko saya bɛ yen yiri turu ko jumɛn ye saya bɛ yen sojɔ ko jumɛn ye saya bɛ yen tigɛforo sɛnɛ ko jumɛn ye saya bɛ yen maloforo sɛnɛ ko jumɛn ye saya bɛ yen sugu jɔ ko jumɛn ye saya bɛ yen fini don ko jumɛn ye saya bɛ yen i pari ko jumɛn ye parfɛn fiyɛ ko jumɛn ye saya bɛ yen nka nin bɛ kɛ parce que nin kun ye min ye ko an kana kɛ komi mɔgɔ fɛ mɔgɔ mɔgɔya la an kana ɲɛnamaya kɛ degun dɔ kɔnɔ o de la an ka gɔ jɔ o de la an ka ɲɛgɛn jɔ n'o tɛ a sera ɲɛgɛn yɔrɔ wa kuma ye jumɛn ye an ka sabali an ka dɔn ko saya bɛ yen o tuma cɛsiri o cɛsiri bɛ ka k'an fɛ a bɛɛ kun ye an kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye ani saya mana sumaya an kana siri mɔgɔ la n'a teliyara minnu bɛ an kɔ yan olu kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye cɛsiri kun ye nin ye o kɔfɛ sisan wala filanan an bɛna saya la ala min y'an da a ye ala de ye kabakolo da foyi tɛ yen ka dugukolo da ka sɔrɔ ka dafɛnw da jinɛw dar'a fɛ mɛlɛkɛw dar'a fɛ a ye waraw da a ye wuluw da a ye sagaw da ala ka danni laban a ma foyi da min kɔfɛ o y'an fa adama ye jakuma ka kɔrɔ adama ye wulu ka kɔrɔ adama ye saga ka kɔrɔ adama ye ba ka kɔrɔ adama ye kuranɛ de ko danni laban de ye adama ye ala ma foyi da min kɔfɛ adama ni an fa adama ye danni laban ye o tuma e ni ne don e ni ne ma da dɛ e ni ne de bangena bangeni ni danni tɛ kelen danni kɔrɔ ye fɛn min tɛ yen k'o dilan k'o bila yen o tuma wololi de ye fɛn dɔ ka fara fɛn dɔ kan o ka kɛ fɛn dɔ ye an fa adama de ye ala ka danni laban ye n mago bɛ jumɛn na a datɔ ala ko mina adama da an fa adama i dakun ye jumɛn ye i kana ne ala ɲɛnajɛ i kana ne ala ɲɛnajɛ i kana ne ala barikada i kana ne ala kosuma i dakun tɛ foyi ye kana ne ala ɲɛnajɛ i dakun filɛ bɔn o tuma adama n bɛna ni don i la ni a tɔgɔ ye ko kalifa n ye ni kalifa i ma kuma in lamɛn nɔfɛ ni ne ko n ka kɔlɔsi filɛ nin ye n ye n ka kɔlɔsi kalifa i ma cɛw kalifa kɔrɔ jumɛn ye k'i ta tɛ kalifa kɔrɔ jumɛn ye k'o tigi b'a la kalifa kɔrɔ jumɛn ye ko walifɛn don bɔn ala min y'an da o ko n ye ni kalifa i ma a ko wa adama n bɛna tila ka kalifa in minɛ don dɔ adama nka kalifa in n'i m'a minɛ n tɛ ka waati f'i ɲɛna la fɔlɔ n tɛ san f'i ɲɛna la n tɛ don f'i ɲɛna la wa ni bɛna minɛ n tɛna ciden ci n k'i labɛn ko sini n'o dɛ parce que i ta tɛ adama o tuma n'i bɛ nin fɛn in minɛ i b'a mara ko i ta tɛ ni ne ye fɛn kalifa i ma i b'a mara ka ɲɛ k'i ta tɛ walifɛn don hali n'i y'i denw maga tɔgɔ a y'a to yen nin ye jɛnɛba ka fɛn de ye o tuma walifɛn bɛ mara cogo min na ala ye ni de kɛ ten ko ale ta ye ni ye e ta tɛ n y'a kalifa i ma a mara ka ɲɛ o de la a fɔra i ɲɛna ka n'i yɛrɛ fa ko ni mara ka ɲɛ i ta tɛ a fɔra i ɲɛna yɛrɛ fa ko bɛ ko o ko ye kana don o la parce que n'i donna la i bɛ n'i yɛrɛ fa i ta tɛ ni ye a mara ka ɲɛ ala ko a bɛna a minɛ don jumɛn a ma don fɔ waati jumɛn a ma waati fɔ ala ko sanga jumɛn a ma sanga fɔ ala ko ɛri jumɛn a ma ɛri fɔ fɛn min t'i ta ye a kalifari ma a tigi ko k'a bɛna a minɛ a ma waati f'i ɲɛna ni fɛntigi nana k'a bɛna a ka fɛn minɛ kɛlɛ b'o rɔ wa n ye fɛn kalifa i ma n mago jɔra n ka kalifa la n y'a dɔn min ɲɛna n'o ye mɛlɛkɛw ye olu kɛra seere ye n y'olu bila n k'olu ka taa minɛ n mago sera a ma ne baw ne faw o tuma kɛlɛ bɛ min ni kalifa tigi nana ka kalifa nɔfɛ kɛlɛ bɛ min kasiyɔrɔ bɛ min tɔɔrɔyɔrɔ bɛ min degunyɔrɔ bɛ min o si tɛ n mago bɛ jumɛn na
ala miyanda no ye kalfa ke o de koko mina kalfa mina kul nafsin izaikatul maut ni aw fango fenda mba be faga nti ma shitoy chela nti ma toy musola nti ma toy dena ala miyanda ka ba faga opma o de turuturi ikera ala fe ami toy ay faga say bejedi imake ala fe saya anana amitoi mbadu ni dongele koy ala ko nya damba fa o de aya flaka jongoro ka kabi o de flaka on be fara nyonga ya bi signon dugu balma dugu tersraw ananga sodon ka fara anyere borna kawka ngulubu kaw ananga ko bini mo am be flaka bare blabi bamako kaw doyla kaw be bare bla ambe farle nyonga bi ningana kaya ambe jigitigale ala ko la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jani chey ago to wodi ko se shite joye adama de to ko jon ko sete awnye ko fagate awla ko fere tawbulu ko fo ala ni sebanye hal na ko ngara war koy ka nga dondo nga nyonga nga samuli hal ni amasoro awon sara ko ku anna de ma nyini angara fe dugu fe da war gote ni don ko do ka fo hal no maka awna o kana soro dole ya mimi saka ko do ke jaw tsaka ni nyana bo ja hal nambe ko woma de anta chena o ta nyana bo parce que do sara anyo ke ka klubo o mo lu wuli o ma fengla ja ka ci tabli opma samu mago be mina bi sira ko jeda muso ana chew o te anyeji amogo be dugo de labolo ani sarakati samu be ala bolo sisa amogo be mina e du'a wa sarakati abana anda chena anjigi tikara amogo sara o teble de dugo de bikesa tobidu abidu ni o de fiyina ki agli jigi mo tobidu awaja be sadomi amato njogo do ay to do ko few ni shumuni ha abi soro sa abi soro sa tobidu ni temezra ode tobidu abi nyina bo tobidu nyini fe mi soro fana ni temezra de an wule ta angara ta mi anga ta ode ambota kele tala wa aye ala minye samudi ode samumne wa ala minye mamundi kaundi kagla ga dedo di ama o ala jema mele afana ando kan ga chumne afana bi keti dushi ita mako mogo sara ko sale ko mogo to sara dushi ita mako do sara ko ko fa mogo sara o ko fa mogo jigi bi sagatige nga mogo tisa parce que mogo daba ya ala de utigi ala de wa mega mi fa yana ni tamezra de ni anga nga angolo galeya kanjija ka ala de wele le mane jose woro ni ale a worna de flani ko ka dalla tige jumani jugumana mogo mana dala ko la tige nyuma ala tay ka dala ko juguma ala tay o de limane jore awla limane koroy mogo men kariya ledo ni ala e minge obi kwafe ni ala e min kwafe abi hagli jagabo ke yana ka woyida abi hagli jagabo de ke hagli jagabo koro jume ka hagli miri ka tashi ko ni min flani ni ma folawna do wala ka koyonso do chesara olu akati wodi do ka koyonso do muso sara che akati wodi do ka koyon kele ko fe dengele muso sara che akati wodi obma ola ala mine ne o de ya bay wana doro mine minde alay atise fo koro fo ka ala de mine o de lanzigi le defla ka nyo hagli jigi ala la ka do ko mingele fle ko mogote mogo nyote mogo tsika ke fo ala obma ni ala ya ga mi jega faranyonga ko ala de deli o ga tonu ga amulu samu laba nyano wallahi samu ta nogara aw ta kalama min ta gale betay o aw ne de samu sawaro dona asatugo dona asara mo bulu fana dona islamu bina shugo sa dona islamu bina shusteli sa dona ashubina do sira ko jeda faso kaburu dula dona eni nebi ke chogodi ami sa dojme ami sa rojme ami sa jomulu an shubu ko jomfe an re shubu ko folo de ya an shubu do de ya o bina an shusteli ya an yere farglo fa da fole bi stade wa o shi donde c'est vla bi la isa do ba tro a flash itila ala de ba do nye fla bi ku isa do ba tro nye bana pew ala de ba do kulo fla bi ku isa do ba tro iti foi me ala de ba do
hakili bila isa do ba soro hakili cena ala de ba do samu sara adafali bana ya afka sababula me asara farko dafali islamu bolo fana balmo bna shuko balmo bna shuseli balmo bna shudo abna fogo samu kaburu flani me eni ne kaburu bena kay yoro jume an sogo be tiga chogodi ami jeni ufade ya mobli ban fade ya ami morongo de ya an shute yini yede ya o donde folo obuma min laba nyana o de samui anga ngatashi de ka ala de wele yana nga ka klobo de anga tashi ala la ka doni ala noy nte machino ni ala ka kodi anba majide amba obuma ala ka doni machite so koro fo ala obuma ni ala doni de ala de bi wele bamatoy ala de bi wele bamato koy ala de bi wele bamato somogoy me woma de o nafa ka dogo parce que ande la ko ke o madeli ka machi wuli kabo kaburu de la fo ni aya soro ko kulo ka be shuli wallahi siragoro tegolo ko kaburu te kan ver ay mo be am kulo me o fere fo tamulu may jumay ala ko setanye ko ni sebe awe ifatisa ni sebe awe ibatisa ni sebe awe ikara bogotisa ni sebe awe ikorga yaratisa wa al ni sebe onye samu kunesa wala ne o fo amiru yango wala yi ko dugu de fo ima puma mo mi fatra ima me kanya ago wallahi ko ala me mo me obisa ka chudi amiru ago ko mi yakale ko ne sigile mi go yoro la milti binane mabuli ka fuke ne ba har jabo do ke me ajabe mi yedron ala doni de ni ala ka doni de obma wala ala ko ayanda ban faka afleka wuli ko baro damne ka ko anye ayo baro ke e ka kiro ka nyirame ala jamani ni chese tere jugay ni muzo se tere jugay ni wolde se tere jugay ni bangba se tere jugay aw ka famuna bamana dugula ni fambale dugula min ko kadi ala ni be akafta be dani bela ala klaka ode muhammadu sallallahu alaihi wasallam abamuso furle afakema bamuso kele ka garasga soro kiraba min ko kadi alay mima jurmuke ani ala kadi ala ya ci melaga be jigaka ode ko kadi alay ode ala teri a garasga tigi abamuso garasga tigi ayere la kalo woro dron faga yere sarafalo eni o ko be o go de teri mani ala ko muso teri mani muso de bezani che salé envers hali frustri bare ka teri a chefa ala faga ira salamo la ko tere ko o che me kaga do ko che sere muso sete tere aya fam ko abete tere ay hagli do akoro ko ala jonya amo be segela obma kira mamadou fasale garsaka kalo woro munana kasida ala kira sallallahu alaihi wasallam abamuso jigina ala bamuso bangene deina debe sanworo la mami dede ko abama ko ma ko ni nyebe mo to faula ne fabe mini bamuso de bi ka toro de fe dungodo cheni be sanworo la ka fabuna abi ka fo ma babe mini abi dotoko fo ko fafle ni ka dotoko fo ko fafle kale rata be mini kira Muhammadu bal aminata de ko amoke Abdul Muttalib ma ko Muhammadu bi kan ndoro ko afabe mi afadun kaburu be madne sira dia mita naye madne mi kaburu tindi irala nga afabe ni ngono ya ay puma na me mo te manana ne mo be aka tashi puma nuna mo karamge ala kira bade borani kire maka ani akabare de musumani do min to ko Layman mamina nu ye sira mine kana madine unana faga kaburu la kira bako kirama aba sanworo la do era ki miri de sanworo la bani ako Muhammadu ibi ki fami vo atako ku yen ko ablay afatura akora atiwuli ble fiu anya shudo ya tindini inde ni nzini abeni nkono ya sadru bamuso ye ofo kiraye uyu sigi kaburu dala o kaburu ya zura de uye dugo ke Abdullahi ye o karamge uye sira mine ka bo maka ko bina madne
su nana ko dugu nana kila su 2h kuma walima su 1h kuma dugu kilalen ba kun u bɛ kɔdigɛ na tuma min na kɔfɔlɔw kɔnɔ saw bɛ yen bunɛniw bɛ yen jɔngɔnw bɛ kungo kɔnɔ yen wɔrɔw bɛ kungo kɔnɔ yen ala tilala ka saya mɛlɛkɛ bila ko ka na muhamadu bamuso fa o yɔrɔ la yen silamɛw a ta hakili jɔn fɛ nin y'an ka kira de ko ye a kasira ko fa bamuso wulila ko ka taa fa kaburu yira u natɔ kungo kɔnɔ kulo 100 joli kungo kɔnɔ ko saya mɛlɛkɛ ka na Aminata fa ko k'a tɔ to muhamadu ni baaraden npogotigini ye saya mɛlɛkɛ nana ka na baara daminɛ Aminata la saya bɛ ka Aminata sama ka taa lahara Aminata bɛ ka den muhamadu sama gɛrɛ a yɛrɛ la a bɛ ka tulo bɔ ko ya ne ba wuli mun kɛra ne ba a kɛra cogo di ba bɛ ka taa lahara den bɛ ka fɔ ba a kɛra cogo di ba y'i débrouiller k'a fɔ den ye ko ne den kɛ cɛ ye muhamadu kunna rajulan kɛ cɛ ye kira ba b'a dɔn ale den ye cɛ ye o nka mago bɛ ko wɛrɛ de la kɛ cɛ ye sirakɔrɔkaw an ka kɛ cɛ ye bi an ka kɛ cɛ ye bi ni sɛ ye f'an ka kɛ cɛ ye n'o tɛ an tɛ se kira ba ko muhamadu kunna rajulan kɛ cɛ ye a y'a fɔ siɲɛ 3 o yɔrɔ bɛɛ musokɔrɔba fatura su dugu tila fɛ ani baaraden musomannin foyi tɛ yen cɛ tɛ yen u 2 bɛ kungo kɔnɔ muhamadu ye denmisɛnnin ye san 6 baaraden filɛ nin ye n badenw nin yɔrɔ ye tasi ye dɛ kitabutigi de ko muhamadu ni baaraden de yelen dɔ tigi n'a ye buguda dɔ la dɔ ka buguda la u taara bugudatigi fɛ yen ka taa olu kunu dugu tilalen k'a fɔ olu ɲɛna k'anw mara Maka anw ni muhamadu ni a bamuso ni Minata anw kun dara Abulayi kaburu lajɛ Madinɛ an segintɔ musokɔrɔba fatura an bolo kungo kɔnɔ yan an tɛ taa f'an yɛrɛ dɔn tɔgɔ b'a la ko musokɔrɔba a bɛ san 25 san 30 hakɛ la o don musokɔrɔba tɛ denmisɛnnin fitinin de don mais i k'a dɔn olu farala ɲɔgɔn kan sisan ka jalo de ta u nana janaja de kɛ o yɔrɔ la yen su dugu tila fɛ o tuma baaraden ye a ka disa bɔ a kunkolo la k'o siri a cɛla sa ka den de ta don a kɔngɔ la ka sira minɛ tuma min na n'a sera Maka Abdulmutalibu n'o ye kira mɔkɛ ye o de girinna ka bɔ o ka Aminata ko kun ka jugu parce que Aminata ka cɛ fatura a buramuso ka cɛ fatura donc muso in ka d'a ye kojugu a girinna ka bɔ dɔrɔn a ko ya Umulemana Aminata don Aminata bɛ mini o yɔrɔ bɛɛ Umulemana kasira o cɛkɔrɔba in de ko sisan n'o ye Abdulmutalibu n'o kira mɔkɛ ye ko ɲininkali min jaabi ye ɲɛji ye k'o hɛrɛ ka don ne nana yan sisan dɔrɔn ne ka sin ka dɔ wele dɔrɔn ko ne samu bɛ so kɔnɔ yan siɲɛ 3 samu bɛ min a bɛ so kɔnɔ o tigi kasira ne ko ko nin man ɲi dɛ nin jaabi man ɲi dɛ o yɔrɔ bɛɛ Aminata jaabi kɛra min ye Umulemana fɛ k'a fɔ kira mɔkɛ ye ko ya Abdulmutalibu tuma min an taara kunungo ka taa Abulayi kaburu yira muhamadu la an segintɔ kɔkɔlɔ min filɛ nin ye sira la Madinɛ ni Makanjɛ a bɔ aw kɔdigɛ surɔ dɛ Aminata de fatura an y'a su don ye cɛkɔrɔba ta kɛra a la dɔrɔn su donna ye n badenw o yɔrɔ la cɛkɔrɔba jigi tigɛra c'est à dire n bɛ ka nin f'i ye mun na ko nin ye kira de ye min ko ka di ala ye n'an bɛɛ ye ala de dara a la ala de y'a ci an bɛɛ ka kisi kama a y'o de fa o wolobali a bangelen ka ba faga san 6 o tuma mun kɛra sisan cɛkɔrɔba Abdulmutalibu de ye muhamadu ta sisan k'o don a kɔnkɔrɔ mais n ko a ba salen kungo kɔnɔ tuma min na ni baarakɛla bɛna ta a y'a ɲɛsin baarakɛla ma a ko baarakɛla ma n'o ye Umulemana ko ya Umulemana ko e na kɛ ne ba ye sa dɛ ko ba tɛ n bolo bilen dɛ o yɔrɔ la Umulemana kasira mais a nana ni den ye min kɛ ni mɔkɛ ye den minɛ ka gɛrɛ a yɛrɛ la Abdulmutalibu tɛ sunɔgɔ bada fo muhamadu ka sunɔgɔ cɛkɔrɔba b'a sigi siège kɔnɔ den bɛ taa tulonkɛ la a tɔɲɔgɔnw fɛ su dugu tila fɛ abada cɛkɔrɔba tɛ wuli fiyewu ka t'i da fo den ka na ka bɔ tulonkɛyɔrɔ la ni dumuni sigira cɛkɔrɔba tɛgɛ tɛ don dumuni na fo den ka na o tuma sisan ni den nana o bɛ dumuni kɛ a tɛ ji min fo den ka na a tɛ don k'i da fo den ka na a b'a sigi tuma bɛɛ ka den kɔnɔ a senɔ den senɔ bɛɛ k'o don Makankaw k'o don ko Abdulmutalibu ka falatɔni yatimɛdenni a ka falenni a bɛ mɔkɛ bolo ten fa tɛ yen bilen ba tɛ yen mɔkɛ y'a minɛ san 1 o cogo la san 2 o cogo la muhamadu si tɛlen san 8 ma ala k'u ka mɔkɛ fa ka bɔ yen
Hey, anda ingadi ni Muhammadu ta photo yina min ko gadi ala ni be o rabbe Abdul Muttalib nana fa ka kira to sanjiki sanfla here awde ka mo ka bulu ka damu tadro o saraka bo o sale aba talibi no Sayyidina Ali wulu fay Sayyidina Ali wulu fa ani kira wulu fa o be fakali bakle mais Sayyidina Ali kira ta fala no wulu fa o de fakali bakle o ma Ali fa awde ye afarinjene sisan torba sunyale sayala ay Sayyidina Ali fa wele ka fo nyina ko ni balbake de ako farinjini mimike de fe ko ka dogo de ay kangar dai kana ke juguye de ko farinjini nyuma ka dogo ko e jando i balbake de la kalfado nyebala mangane sisa ngoro la fana mo te fe mo pamado i jando chenina ndenge ni chedi mbla ka nyidi bodongo do idala kini fate odo ay kangar dai ka farinjini ko fo ala fana sona a fatura janaba ka kaburu la nafo bitay mi ka keto muna maga nafiku buga foko Muhammadu na yesi ka jigite mo ga me ko ndo sale aka na yesi teni be sanjie kina ka juya ko la foka tozi ga janaja do ko ana yesi ko de doni zale ya ni ngara ve ba ko itre mani Muhammadu tere ka idave betri te mezra de ko we la jarabe de do ni ala ga doni de klobota glade aba glane hakli de mbado ni dongale abba kire ka nyanama karata miga mi vie hakli jove mamna ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ni moga fatura na dira awa faninjeni ma no ya amine ma sunyana ala kila kanu mine ana amna ataka do sono akbar Islamo aywa ambura ka boni angoro kay sokono sisa kanye shine nyege ma ni tashi doere ibi do yera nyege kono ki ko jikalala ki ko jismala ki ko fragila ki ko ji wala kolela ja dodo bulora bi do ni nyege kono dodo bulora bi ka finu bo nga kito nyega kono jene halni batmana nyega nala ibisalaga kurundo mo kana duika wala be falaka bo ya dodo la bolo bidoni kira sallallahu alaihi wasallam akwanga joro dodo la do mina obini cheka do nyega kono ikle idesele kata dige seni kable kono nyega kono e kay sigi dige dala ko nyanama kira ko ka shu kono bishi ko sabula aw adama de ko mogo mi mawla no bi se ka fatu saya gelefe no ma binata ke kulishila wala ma ka taga fela ko ka dogawla o ma ko ka shu sigi digedala ko ka kono bishi ko nogo munu ngasuru bolla lu ka bo na kura kasake kana nogo do bolo wore bambe kono bishi ati fone ma ati kana nti jenaye ni ya ke mbi fa mbi kutike mbi dabali mbi dota mbi bota warbe ngu sebenye nye famay abella baye ni yoroni mbadon nindo bolo wara bi nyeko masri munu mila ko bugobali ko test saka dakar saka o baga nunu no sebenguru bolo bo samanga fli muso yere bolo e masri munu ndo e kana i chala i klola bolo wara bu samanga bo mbado nindo e tashi doye odo kamale mashiti sunguruba kanu adale odo sunguruba shiti kamanba kanu adale odela armade kanga tashi kawuli ka jo kibi ma nyo faga kawuli ki jo kibi ma nyo lebu kawuli ki jo kibi ma nyo tache ka halaki ka soro shuko do banye barabamulu ala kira ko shuko ko ga shukolo ge mowe munu misaka gunomara ko ga ge mowe ladria ni dana be mununa an fe banu ya ladria ni dana bora shukula kola mnge ni ya me ko shuko jukara mgo ko ko faga dore te shukula maga ladri ko shukula manga ge mogo munu ndaga fage katu sigi borgero la anya shudo ko do ni mala kire ko mogo e shullibu ni fedo ala ti faga bunya kono na on fe fuite anote
ni su de ɲɛgɛn na u b'u panba ka don ka taa k'o ɲɛɲini ka taa lakale sa bɛɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye su ye don dɔ b'an ɲɛ o n badenw nin dɔ ye dɔnkɛla dɔ ye kira sɔlɔlahu alayhi wa salam a ko su ko yɔrɔ i bɛ mɔgɔw ye kuma la ko su tɛ kelen fɔ e ye safinɛji bɛ min safinɛ nana a nana ni a ye gan don wa i y'i fɛn kuma bɛ kɛ su kunna ko maa si tɛ su ɲininka foyi la bolo wɛrɛ bi yɛlɛma nin do dɔnkɛla ye nin do b'an ɲɛ n badenw nin do u bɛ nin su ko n'u ye ji bɔ su kan a bɛ kulekan min kɛ n'a y'a mɛn kira ko a bɛɛ bɛ sa ji fɔlɔ min bɛ bɔ su farikolo kan a bɛ kulekan min kɛ k'o man ɲi a b'a fɔ ale sɛgɛnna sa saya mɛlɛkɛ mɔti ye ko de ale k'aw t'o dɔn ale golo ɲanama golo bɔra a la ka miseli turuturu a sikun bɛɛ la ka sɛgɛnji bɔ a kan ka batiriji bɔ a kan k'a bila turukalan na ko hali bi aw bɛna ji kalan bɔ ne ka tuguni ko su bɛ wele da ka mɔgɔ dɔ wele a tɔgɔ la e ni ne bɛɛ balima ye e ni ne bɛɛ sindi ye e ni ne bɛɛ dugu kelen ye e ni ne ka muso bɛɛ bɔra dugu kelen ne muso yɛrɛ kɛra tan an bɛɛ yɔrɔ kelen ye a bɛ ka su ɲanama min wele ka dɛmɛ ɲini o fɛ ko ɲanama b'a kan don ko e ye siyɛfa tereke yan o waati e bɛ ka taa tilebiyanfan fɛ mɔgɔw bɛ ka taa kɔrɔ fɛ hakililaw tɛ kelen ye opposé n badenw n'u ye su ko k'a jɛ k'a yɛlɛma u bɛna su don foroko de la kasange siriko saba ni kankɔrɔ meleke an bɛɛ laban ye fini min ye waritigiba su dalen kasange b'a la fanda su dalen kasange b'a la mori maafala su dalen kasange b'a la mori ɲuman su dalen kasange b'a la nkalontigɛla su dalen kasange b'a la o tuma ɲɛnamaya ɲɔgɔnfan kun ye jumɛn ye diɲɛ hɛrɛ nɔfɛ k'a sɔrɔ an bɛɛ laban ye laban cogo kelen ye fani cogo kelen ye kocogo kelen ye ɲɛgɛn kelen kɔnɔ dingɛ kelen kɔnɔ hakili kan ka don maaya kɔrɔ n ye taasi ye n'an bɔra yan jogow kan ka yɛlɛma n'an bɔra yan maaya kan ka yɛlɛma bi degun min b'anw ka so yan bi balimasiraw nalen filɛ terisiraw nalen filɛ sinjisiraw nalen filɛ furusiraw nalen filɛ ni maaya kundaw ni maaw cɛ bi anw kelen kun bɛ nin doni ta yan anw faw ye maaya kɛ an mɔgɔw ye maaya kɛ anw yɛrɛ b'o maaya sira kan o de y'a to jama nana bi ka na anw ɲɛji cɛ tɔɔrɔ min b'anw ka so an ka jɛ ka tila ɲɔgɔn fɛ mɛ n'an ko ni maa ti ɲɛ maaya la o b'a yira ko ni tɔɔrɔ nana i kelen b'a ta i dun kelen tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ fo k'i sa i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo den wolodon ni mori min y'a sɔrɔ walima denguni kɛ don n'i ye den di mori min ma walima karamɔgɔ min ma o bɛ den minɛ k'a da don den tulo kɔrɔ a bɛ kala dɔ kɛ tulo kelen la a bɛ taa tulo kelen la a bɛ kala dɔ kɛ o kabako ye dɛ o kalan fila kɛra an bɛɛ la mɛ kalan laban samu ka kalan laban de bɛna kɛ samu la sisan kalan fɔlɔ o bɛ den tulo minɛ tulo kelen o bɛ misiri wele tulo kelen kɔrɔ tulo tɔ kelen u bɛ seli kɔrɔta tulo tɔ kelen kɔrɔ seli jɔli misiri wele k'a bɛ kɔrɔta ni min ye jama ka wele k'a ye na o misiri wele o bɛ kɛ tulo kelen la tulo tɔ kelen seli bɛ kɔrɔta seli kɔrɔta ye an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la tuma min na k'an ka seli daminɛ o de ye seli kɔrɔtali ye ka seli jɔ o bɛ kɛ tɔ kelen la ko kibaru min kan ka fili ka seli ko k'o to a sadon la samu ta kibaru bɛna fili bi a tɔ bɛ to e ni ne ta ye a cu sumaya an kun ne ta an kɛra ta ala min y'an kɛ ta o ko k'a b'an bɔ ta hali n'a ma diya n ye a b'an bɔ ta wa an bɔtɔ ta mɔgɔ t'a kɔ kuma la bɛɛ n'a ka cogoya don nin ye an balimakɛ ka latigɛ cogoya ye bi anw mago bɛ min na bi o tɛ ɲɛji o de ye dugawu ye ani sarakati anw mago bɛ min na o tɛ ɲɛji o de ye ɲɔgɔn ladi ye ka ɲɔgɔn bilasira walasa degun min b'anw kan an ka se k'a bila yɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan a bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ kaburu kɔnɔ bɛɛ o sadon e kɛra cogo di bi anw bɛ ten mɛ a kɔfɛ e kɛra cogo di bi an bɛ tila ka kɛ ten kɔfɛ ala ko ten dɛ ko saya in ko tɛ yan wajibi don wa kira ko ala ye fɛn kɛ saya la ko n'o kun dɛ ko mɔgɔ dɔ bɛ sa aw la k'a tigɛ mɔgɔw kɔfɛ fɛn dɔ kɛra saya la n'o tɛ ko an kun tɛ kɛ mɔgɔ ye dɔw ka saya kɔfɛ fɛn min kɛra saya la i b'o dɔn ko ni ala ye saya da
k'a bonɲɛ k'a kɔrɔta nga mɔgɔw bɛ ɲina a kɔfɛ dacogo yɛrɛ la ni bɛ ɲina saya kɔfɛ ko n'o ko dɛ ko ni dɔw tɛgɛ maa ye dɔw ka saya kɔfɛ a y'o tiɲɛ i furukɛ su don don i tɛ maaya kanu bilen fiyewu i y'a kanu o don i ka sa o don ala t'i fa o don o kɔfɛ i furu bɛna siri maa wɛrɛ la fɛn bɛ ɲina su kɔ ɲɛnama bɛ tan de i fa sa don i jigi bɛ tigɛ diɲɛ ka wuli o don o de ka di i ye diɲɛ tɛ wuli dɛ fa su bɛ don o kɔfɛ i bɛ tila ka kɔɲɔmuso ta kun ka moto ninnu kɔrɔta ka ɲinɛ i fa kɔ kaburu la dancogo yɛrɛ de bɛ ten i ba sa don i jigi bɛ tigɛ nka i ba su don don a bɛ jigi kɔnɔ diɲɛ ka wuli i yɛrɛ ka sa i tɛ sa wa diɲɛ tɛna wuli ba ka janaja kɔfɛ i bɛna tila ka musonin jɛni furukun k'i pan ka dumuni dumanw tobi k'olu dun ka dununw fɔ k'i pan ni dacogo y'o ye o tuma anw yɛrɛ sirakɔrɔkaw bi an degulen don nka an k'a dɔn ko samu ka saya kɔfɛ ko ɲɛnamaya bɛ kɛ kun n ye kira ka ɲɛnamayaw f'i ɲɛna a ba sacogo a fa sacogo ba sacogo a mɔkɛ sacogo a farinjini sacogo saya wɛrɛ bɛ kira la min ka gɛlɛn ala kira muso seyida kadija al kubra sallallahu alaihi wasallam kadija tu fatura muso foyi tɛ kira bolo kadija fatura ka kira bila a cɛ gananama san 5 muso tanga muhamadu bolo a cɛ gana ala kira sallallahu alaihi wasallam den 7 ibrahima ye mariyati de a tɔ bɛɛ kadija ta ye ala kira yɛrɛ bolo ye a den bɛɛ do digɛn na a den bɛɛ fɔ den kelen anw fɛ bamanan na anw fɛ faamu dɔgɔyɔrɔ anw fɛ diinɛko tɛ yɔrɔ min na i yɛrɛ bolo k'i denw su don u b'a fɔ ko cɛkɔrɔba kunnanko lemana tɛ yen de n'o tɛ nin bɛɛ ye nkalon ye tiɲɛ ye jumɛn ye latigɛ bɛ ala de bolo n'a y'a ja a bɛ ko wɛrɛ kɛ sisan min tɛ nin ye n'a y'o kɛ kun an bɛ tila ka wajuli kɛ kun hali ni bɛɛ sara ka to maa fila ye olu fila bɛ ɲɔgɔn waju k'an ka sabali ko a ɲa kɛcogo ko a banna o wajuli yɛrɛ de ye parce que wajuli yɛrɛ dɔw tulo tana don mais i wolola wajuli kɔnɔ i bɛ sa kɔnɔ ɲɛnamaya yɛrɛ de ye wajuli ye hali ni bɛɛ sara k'a to maa fila ye olu bɛ ɲɔgɔn waju k'an ka taa ni ala ye koyi o wajuli yɛrɛ ye kira muso fatura san 5 muso t'a bolo a bɛ cɛ ka n'a la kira muhamadu bolo y'a den bɛɛ don digɛn na fɔ den kelen seliba yɛrɛ don seliba don bɛɛ bɛ ka ɲagari tuma min na kira bɛ ka bɔ ka taa selikɛnɛ na a muso y'a wele ko ibrahima fatura denkɛ laban den foyi t'a bolo bilen cɛman laban o de filɛ nin ye kira den cɛman saba a si ma se furu ye a bɛɛ sara ten o kɛnɛkɛnɛnin mais a bɛ ka taa selikɛnɛ na nisɔndiya don seliba don ɲagari don a muso y'a wele ko ya rasulu ala ka kira i den ibrahima i tɛ n'a lajɛ a lafiyalen tɛ dɛ kira seginna ka na den lajɛ k'a labɛn k'a bɛ taa misiri la yanni kira ka bɔ dɔrɔn mari tɛ y'a wele ko den fatura kira ko k'a to yen ko subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar kira taara kutuba la tuma min na ni kira nana jɔ silamɛw ɲɛfɛ k'a bɛna seliba seli kɛ ni silamɛw ye ala kira ye ŋaniya siri k'a bɛna seli a jɔlen tora miiri la kira miiri jiginna juguw ka kuma fɔlen la juguw ko muhamadu anw b'i faga anw b'i bɔnnaw faga anw b'i ban anw b'i kɔtigɛ kira ko seli la kira y'i miiri yan'a ka kabaru fili ko juguw k'u ma ne muhamadu fa ne ko n k'u tɛ se n ko ala dɔrɔn de bɛ yen nka ne ɲɛ b'a la n fa sara k'a sɔrɔ n ma bange n ba sara san 6 n mɔkɛ fatura n san 8 n fa de ɲini fatura o min ladon n yɛrɛ muso fatura den bɛɛ sara fɔ den kelen a den 2 o den 2 cɛman kelen musoman kelen fatumata ni ibrahima ni burama fatulen kun juguw kɔni y'a fɔ ne ko n k'u tɛ se n ko ala de bɛ se nka tiɲɛ na ko dɔ bɛ ka kɛ a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɔɔnin o kira jɔlen tora ten a tɛgɛ jani a tɛ ka kuma silamɛw jɔma kɔfɛ kira mɛnna min kan o yɔrɔ bɛɛ ala ko jibirila ma ko n ka cɛ tɔɔrɔ la dɛ ko taa mamadu nɔfɛ mamadu degunna bi o yɔrɔ bɛɛ ala ko bisimilahi rahmani rahim inna ataynaka al-kawsara mamadu ala ye hɛrɛ caman kɛ ye koyi al-kawsara kɔji y'i ta ye ala ye hɛrɛ caman k'i ye kira fɔlɔ ye bonya y'i ta ye ala ye hɛrɛ caman k'i ye kira laban ye bonya y'i ta ye ala ye hɛrɛ caman k'i ye mamadu ala ye hɛrɛ caman k'i ye dɛ kuma jumɛn mɔgɔ b'a fɔ mɔgɔ ma ko ne ye hɛrɛ caman k'i ye tuma min na ni tɔɔrɔ dɔ nana i ma min faamu min hakili jigin n ka hɛrɛ kɛlen la ala ko mamadu ne ala ye hɛrɛ caman kɛ ye
fasolli li rabbika mamadu seli ni mɔgɔw ye kan'i jɔ ka hami seli wani hare ni seli banna t'i ka laya saga fa i ka ala ye olu ka saga kun ye laya kun ye ɲaamɛ ye t'i ka baga kan sɔgɔ i ka ala ye mamadu seli komi seliba de don kan'i jɔ ka kɛ hami ye dɛ seli nin tɛ foyi ye seli mana ba taa i ka saga faga i ka ala ye i ka ɲaamɛ kan sɔgɔ i ka ala ye ala sɔrɔ ka aya laban ko inna shaniyaka mamadu e jugu ninnu dɛ inna shaniyaka mamadu kɔnɲɛbaw inna shaniyaka minnu ko k'u b'i faw faga k'i baw faga inna shaniyaka minnu ko k'u b'i denw faga inna shaniyaka minnu ko k'u bɛ e mamadu sira tunu huwa alabtar olu de ta tiɲɛna u kɔtigɛra n'o tɛ e yɛrɛ tɛ o yɔrɔ bɛɛ kira nisɔndiyara a ye kibaru fili seli banna a ko silamɛw ma ko ala kumana fɛ ko sisan n bɔtɔ so ne den fatura n denkɛ laban ala kira mamadu denkɛ bɛɛ sara tan denkɛ laban o tuma kira denkɛ laban a ka ɲɛnamaya banna bi kira jigi tigɛlen ala ye kuranaya min jigi n'o ye sura min jigi o de ye hinɛ tɛ n'a ka ye seliba don sɔgɔmada fɛ kira denmuso lajɛ bani kira denmuso zenabu a garisɛgɛtigi u y'a giri fo k'a kɔnɔ tiɲɛ k'a ni den k'u bɛɛ faga min y'o kɛ kira y'o fagabaga minɛ a kan ka faga kira yafara ma kira denmuso umu kulsum ani wurukiyatu olu furula usmana ma kira denmuso furula usmana ma a fatura kira tila ka dɔgɔnin fura ma kun o fatura o su dondo kira ni anw tɛ kelen ye dɛ n'o tɛ b'a fɔ ko usman terimo ye a ma tere ko fɔ dɛ a ko usman i ye hɔrɔn ye ko hali n'a y'a sɔrɔ denmuso 70 min bɛ bolo min b'a bɛɛ d'i ma kelen kelen i ye hɔrɔn ye i bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ nka furu la bi min ye hɔrɔn ye anw fɛ o ka dɔgɔ dɛ kelen ni min bolo n'o sara an tɛ jɛ foyi la parce que i tɛ hɔrɔn ye kira ko usman i ye hɔrɔn ye n ye den fɔlɔ min d'i ma i y'a minɛ ka ɲa a ma den sɔrɔ a sara filanan y'a minɛ ka ɲa a sara an filɛ o su don yɔrɔ la usman walayi ni dɔwɛrɛ tun bɛ n b'o d'i ma hali ni 100 tun bɛ n b'a bɛɛ d'i ma o fila banna ten abu anasi arabiyu olu ye fɛngɛ furu zenabu furu o ka ko banna a kɔnɔ ma a garisɛgɛtigi seyida fatumatu zahara o de furula seyidina ali ma a balimakɛ ma o de nana denw sɔrɔ a bɛɛ bɛ min dɔn asanu huseni mɛ a ye den caman sɔrɔ min tɛ o ye komi olu ye ɲɛmɔgɔw ye dɔrɔn bɛɛ y'o dɔn ko filanin fana t'u ye kalo 7 m'u ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɛra ala ka gundo dɔ ye ala mago bɛ ko min na a b'a kɛ ten ala ko inna shaniyaka huwa alabtar min fɔra dɛ ko a y'a sabati seyidina ali ani fatumata de bɛna o sabati ko kira kɔmatigɛ ale de bɛna a yira ko kira kɔmatigɛ ani fatumata olu nana denw sɔrɔ denw cayara kira jigi fara kira fatura mɛ kira ka laɲini ma bi ni nin ye kira ye kana Sheikh Abdul Qadir Jilani Bagdadi kanu ka ɲɛnamaya filɛ a denw sacogo a musow sacogo a n'a ka maɲumago saya ala ka waliyuba kana Cheikhmatiani filɛ Ayina Madi ka ban Algérie u y'a gɛn ka bɔ Algérie a taara Maroc Fès ɲani ni tɔɔrɔ si bɛɛ a denw sara maɲumakow kɔnɔ a musow sara k'a yɛrɛ sa maɲumako kɔnɔ o cogo la e kana Cheikh Amala lajɛ ɲɔrɔ Cheikh Amala u nana minɛ k'a ka du ci k'a den bɛɛ faga fɔ den kelen a bɛɛ fagara Cheikh Amala ka denw ani a denw jɛɲɔgɔnw o mɔgɔ 30 ni kɔ su bɛ dingɛ kelen kɔnɔ k'a bɛɛ cɛ kɛ dingɛ kɔnɔ ka bɔgɔ ka kan o bɛ yɛlɛmani ala nɔfɛ nin ye ala teriw de ye o tuma ni nin kɛra an na ko saya y'an sɔrɔ an bɛ segin ninnu de ka hakili ma an bɛna ninnu de lajɛ ko ninnu ye ala teriw ye ala ye nin k'u la o tuma anw minnu tɛ dɔwɛrɛ ye jɔ jurumutɔw kɔ ni dɔ y'an sɔrɔ an b'o kɛ cogo di an bɛ ninnu ka sira lajɛ an bɛ ninnu filɛ Cheikh Amala ka kalandenw mɔgɔ 500 ni kɔ k'u minɛ ka don bo kɔnɔ ka da sogo da la don o don kapitani bɛ mɔgɔ bila ka na kasɔrɔdenw dayɛlɛ a y'a fɔ a tɛ Cheikh Amala fɛ a tɛ ala ko la an bɛ a bila an bɛ yafa mɔ n'an m'o fɔ a bɛɛ bɛ saya u bɛɛ ko k'u bɛ sa u k'a kan ka datugu da la tile 7 u nana tile 10 don ka na dayɛlɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ min sara ye Mahamu Kamo tɔw ɲɛnama bɛ yen u ko tɔw ninnu ma ko bɔn aw minnu ɲɛnama don a y'a fɔ a tɛ ala ko la an bɛ yafa ma an b'a bila olu ko k'an bɛ sa an k'a kan mɔgɔ 400 ni kɔ a bɛɛ sara k'a tɔ to cɛ kelen ye
o kile tan ko de ke o kile tan ko o chekele o naro nyininga o chekele sara ka kuma ako adala ko aw nyete mogo keme nan ko dale shula o besara ala no fe ne nyana ya olu sale ko ne ka fo ngo no ngo mogo be jena o ma daga be ngo o fana sara olu be fara nyonga ko olu be ga diga kelena o kaburu be yideman mogo be jumena ko ala jon torola ni ala ka jomba we munun tugule ala ko mun e baraka ni che ni oluwe o mani toro ya onzoro amolu laje olu ka toro ke chogodi ka keti mega min vie shera mala tarata ka duchi ka so bogo be che ka fli on gora ga fatura mais ando mamulu ade amuso mamulu ade ala ka ngafode min ta kera ka nyanama mine kata ka so bechi ala nyana abise kore fana na amaso ngo kore fana ke shena malaw Ibrahim Niass Kaolaki ala ka jomba akwa ka puma labala ko foite jena torola mi madaleka foite mi mafalema ko fodron ko Ibrahim Niass konomodo ndo ngalo ngelete ko febe daraleka asaro tugula ko almambana ni mefo almami abone fata atara kasola kitabu do ko ka sara kasola do ko ka ko na tafsir begla kasola mais we mungade foi ni mbekara ala no fe usaro kafna almam maliki toroba sam bi kono dani wolovla wala bi kono dani woro ka mine ka kulisi boala ka gligi boala ka toto slipwe ka bogo suku kono ka lajaba ala no fe ni saya onzoro amisege hakil dima jendo fatura sra koroya ama ketko soro ala do mais akofa angara moy amba do fatura ama chuga soro ala do mais akofa angara moy obuma bitay anga ketko nyini ketko te foye ka di alama ka fo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ala awna nga toro itay ala misagima ala yesamu dawma ka ke balmay ala yesamu dawma ka ke furnyoy ala ya mini ala ni che ala hali di dore bi bolo ka ke je bi bolo ko ke sabu setawni ne samuta bolala ato anyreya kabo ko re mi siza awne ne min zigile flea awne ne min jole flea na mboro ya amna wele mi ga jana jala ala de botikido obela nti jena tikena obela sabalite obela nyogomnete obela hinete obela balmete obela magarite obela nyogombuyete dabale juguni hasidiani nanfigeni jahile la du kono katati ngani bela seba angrefe halanda yorodo lugu mani ko adema konde ko jenzo volo zumvolo jena ko saye saya ka bare shwande abeni de ta ata sarela ati kori foi obma ne baw anfaw anbalmaw ay to anga tashi ni ngola mo de la ka shukele nyenyela ibi mami nyana moddo ka shuye inyama noro kan abla du sukuna ngana moro ya kata chawla jaba kaboya kata dime umara to jugoya kaboya kata mutulla jaba kaboya kata dasa onyonga obayra ko tashi masro de obayra ko tashi masro anveya musot kache valeur do ashudando ko daga bana tarada mais inyama obi toro ki tonyo ka je toro bedeka ne ba na bore aya jogo yalama ambe sigi mina furu sigi de ambe se dugu ni kablawla opma awre ka jatine aka saka jogo do yalama arma de aka saka glan chaw ka saka lafiya bulu yani sayache ni muso klala ka diwolula abi che na fado ni muso che fatura abi che na fado o te kabo dai fe na fado ma pour que barka ka soro dewna ni ni fo nga saka soro o wati ne mo ma jo fela iba yere ay to nganji janga sabali namura nga sabali anga keko jugu dabla namura nga sabali kan nan fiya ke ka wala furu ci ka wala du ci ango dabla namura nga sabali anga balma koloshi anga sindia koloshi namura nga sabali anga doko dodo banye klametere kana ke slame figisa lebisa
kana da alla fika sa me bisa itse go bari o nya nyali bete ko lahara koy nya ibita ga de munundu ya mo bi nyomo ya nya ala bi nyai de moya nya ala bi nyai muso moya nya ala bi nyai ko moya ke wala bi boro abitai dugu ina matere bango be je yara dugu be ama fo ma shika bare dobale dugu ni kago dugu ko ala ko dati ma e ka tati ga so ite fo soroy bo ni mo be fanga soroy ko nyuma yake ke wala bi boro abisagi abiga fango fenge nyona abebi saga nyere maya samute moye etna lafia bisa samban toro de ena lafia bi nyana ma betane we wa o kele do ko ambe betata kelengele samute moye awan toro adu aboy armadi ala bifo beba do bifo o mo ko tiguna lafia iti lafia lafia mi armadi reka o de tashi ani miri no e mo jedoro ni baka beka kan o tashi ni miri de be e miri ko e memini yana ka wele ko mo e memi to do bilaw yani nga wele ko to e memini yani bani fa nga nyonya e memi yani ba furugastri fa fa e memi be ko do je be de ko do ko ka tashi wala ikunte ala minyi blay o de ko mi boy yani bole che ko ka ni maka nyuma ndi kishi de nga nyuma bi ko de kishi ya ani nyefela ni mami ndara police ni jaramerla iti ngay jomla ko ibe ngay ka wala de la abuma ne samu ta to ala ka police na ka jaramu yoro abe nga ka wala de la yana nga se alama anga nyuma ke nda ko bi ban wa be bata ne balma ke snali nyomo anga jega mawlu ke sira ko jedala nyovo ya ne ka boya ka ta fe tuba ka ta nyeda ka dema ya ka ana yere ka dugo ke anga fole ke nyona o kene ni anga welo la direct ko fatura o saya do anyo mo ka yo ke to mona bi andra ko bina ni ndak saya blai ko fa amega moy akona be gwamulo ngamega moy wanyana ma re beta wa bi awnya do bi ko saya femi abanga so nete anyina nawo nete kunu wa me doga so shura me doga so bitay awnye shine be doga so hali sisa be doga so kun abetiri ma ba ngona de ko bi an woni mago sarade anjigi tigarade ala ko do kana non nyi man mo nga histoire fina Ismaël Dramé adinga bi fatu bi mako domi jep na wuli bi mako de mais anya faranyo nga ka de ala mi made samuka sayabi du ala kelema angara mo Seydi Cherif Ousmane Marana Idara abolo ye adin wolo vla do digena din wolo vla aw be min de fanjini me woro do na digena fanjini kara wolo vla na din wolo vla dimso folo sara abete kata fanjini bi fatu domi aw nya do ngo ala bi songa febeke donnez chite jena quand même mino ama minge yana kasa a o foete bayi sego ke me ala ko hela la hawla wala quwwata illa billah al ali al azim ko foete se ka foete me ni ala joraka wa joraka de fajini fatura karamo ni akademaya ani an yara mun ne kalande woni an yo ka chugo na odo samuga sayam na kati ko yin ne ko abuma ni fango fena de la ki soro anyona e munun soro e ma yesida amba munun meso kono ya abe mo ko munun ga che fatura muna ko sabu nolu de me mo waju bi ko me map mo me nata ni e awaju ki tatu bra wa ko e ke ta nyado sa wala ko ni minga che sara olu de be nyon waju bi woro chew bi ta dafa olu ba do mi ko parce que ni ne ta chewe mo ni ne ko mi waju to ki ba ko e ke ta nyado ke ta nyado ko fenga jugu ne ta kira ko saya ka jugu me minga jugu saya be ko saya kalte mun ga jugu na be danyon sa de wala ni ye shibo e jabitke ni aka kulichu e jabitke ni aka gligi jabitke
n'i y'a tɔgɔ mɛn i jaabi tigɛ n'i y'a yɛrɛ den i jaabi tigɛ n'i y'a ka foro i jaabi tigɛ a tun bɛ sigi yɔrɔ min n'i y'o i jaabi tigɛ n'i ye mankan mɛn min mankan bɔ b'a fɛ i jaabi tigɛ a yɛlɛ ka n'i yɛlɛ dɔ ye yɛlɛ min b'a ta fɛ i jaabi tigɛ ɲɛnamaya tɔ bɛɛ bɛ kɛ jatigɛ la o la dugawu bɛ kɛ filiyabaatɔ ye ko Ala k'a ɲuman bɔ parce que a ma nɔgɔ ni min fana ka muso fatura an cɛ dɔ la cɛ min ka muso sara bɛ bila ko wajibi ko sabu ni min ta ma sa i tɛ foyi fɔ min bɛ don a kunkolo fɛ n badenw an ka taasi Ala la se bɛ Ala ye an ka miiri Ala la fanga bɛ Ala la Ala ma nɔgɔ dɛ Ala de y'an da a b'an fa moriya t'a la faamaya t'a la waritigiya t'a la a kana i yɛrɛ fa fantanya tɛ lebu ye lebu de ye kuntanya ye lebu ye jogojuguya ye lebu ye danbecɛn ye garisɛgɛ ye Ala ta ye baara kɔni wajibi an kan nka a tɛ saya bali dɛ a bɛ lebu de sutura k'i kɛ hɔrɔn ye k'i kɛ danbetigi ye ni fana saya sumayara i tɛ kɛ mɔgɔfɛmɔgɔ ye ni saya teliyara i kɔ bɛ lafiya dɔ sɔrɔ i nu ma i sababu la kɔni nka n'i y'i sigi ten i bɛ kɛ mɔgɔfɛmɔgɔ ye danbe bɛ taa ladiriya bɛ taa hɔrɔnya bɛ taa n badenw ni su kora ka kasange don a la an bɛna taa seli su kan kira ko su seli yɔrɔ k'o ye makari da ye ko silamɛ bɛɛ jɔ m'u sen kunna hadamaden bɛɛ ale kelen ye dalen ye nin don ye miiri dɔ ye samu yɛrɛ an caman wele ko alo karamɔgɔ ko dɔ fatura alo amiru dɔ fatura alo dɔ fatura ale yɛrɛ ye m'o wele ka m'o ka sayaw fɔ bi an bɛ ka telefɔni ci k'ale de fatura don an bɛ wele bila fana k'e yɛrɛ fatura samu laban ɲana silamɛw filɛ k'a su mɔgɔ bɛ se ka yaana yan Ala de b'a tigi dɔn o tigi su bɛ jeni a tɛ ɲini ka ye hali an tɛ se ka saraka bɔ a la an t'a dɔn ka sara a ma sa an bɛ to ten a san dɛ a sara fo ka taa an yɛrɛ bɛɛ sa k'a ban maa si t'i laban cogo dɔn a tun sumaya n'i siranna Ala ɲɛ ka baara kɛ ni ɲumanya ye Ala bɛ dusukuɲumantigi laban ɲɛ dansagola laban man ɲi cɛnnikɛla laban man ɲi nafigi laban man ɲi furu tiɲɛna du cila laban man ɲi dabalijugukɛla laban man ɲi janfanci ni mɔgɔ fagala laban man ɲi dakuruɲɛ fila min tun bɛ an bolo ka kɛ taasi ye an ka nin bila yɔrɔ ɲini ni saya in na an yɛrɛ k'an taasi an yɛrɛ ka suw la an ka dɔn bi ma dugujɛ saya ma daminɛ bi wa a tɛna ban bi hali sisan a b'a ka baara la kabako laban min bɛ saya in kɔnɔ i b'o dɔn an sigilen bi yan ji banna an bɛ kasi la an tɔɔrɔlen don n ko samu sara mais fajirida min ni samu sara o fajirida saya mɛlɛkɛ bɛ ka tɛgɛrɛ de fɔ k'a pan ko Ala ko n ka samu faga fajiri na n sera k'a faga c'est à dire bamamatɔ somɔgɔw bɛ kasi la tuma min saya mɛlɛkɛ bɛ ka nisɔndiya ka ɲagari ko Ala ko n k'a faga ka bɛn ni waati min ye ne sera k'o kɛ ale ka ɲagari ye a bilala min na a y'o kɛ aw ka ɲagari ye aw ka kasi ye ko min kɛra k'a ma diya n ye k'a sɔrɔ a dun fara ye ko kalifa don ko ni kalifara samu ma a bɛna minɛ fɛn min t'i ta ye ni kalifa don n'a tigi b'a minɛ don min kɛlɛ bɛ mini kɛlɛ t'a la o tuma walifɛn de b'an bɛɛ la n'an bɔra yan yanni ka sɛbɛnnen kuru k'i bɛ dɔ ka butigi ta cɛ walifɛn b'i la dɛ ni min b'i la i ta tɛ kan'o kɛ yanni ka taa dɔ ka foro don k'i bɛ baarajugu kɛ dɔ ka foro la ni min b'i la i ta tɛ yanni ka sogoji dɔ ta k'i b'o kɛ dɔ kɔnɔ k'o faga ni min b'i la i ta tɛ kana cɛnni kɛ wale ni min ye Ala ta a bɛna minɛ yanni k'a minɛ a kɔrɔsiyɛn a labɛn ka ɲɛ n'o tɛ i bɛ ɲininka o kuma laban o de ye dugawu ye an ka dugawu kɛ bamatɔ ye samu ye cɛsiri min kɛ ne yɛrɛ nɔfɛ o ma dogo anw tɛ fitiri wale mɔgɔ o mɔgɔ n'i sen ta anw nɔfɛ dɔɔnin an ka nin diinɛ lase la i balolen an b'a dɔn i ye n'i sara an b'a dɔn i ye anw da tɛ anw tɛ maa woloma dɛ mais anw bɛ sugu kɔnɔ ni kuranɛ de ye k'a ɲɛfɔ minnu y'an dɛmɛ k'u b'an kɔrɔta n'a ye i balolen i y'an ka mɔgɔ ye i salen i y'an ka mɔgɔ ye minnu ko k'u t'an fɛ i balolen y'an ka mɔgɔ ye n'i sara a ka min mɛ o ye su don ye a banna n bɔra k'o fɔ a ɲɛna yan ne fakɛ Adama Kankele k'a b'a su donna fo bi ne sen ma jɔ sira kɔrɔ yan ko n taara foli kɛ du kɔnɔ ni ma taa n sigi kaburu da la ka dugawu kɛ n ye tuma bɛ ŋaniya siri an ka dugawu kɛ waati sera a bɛ selijiw fana ta su seliji talen wajibi ye a ye selijiw ta ka t'i jɔ dɔrɔn ka seli ten o tɛ dɛ su ka hakɛ an ka silamɛw kan o de ye su seli ye o ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la
ala ka dawra nema ala ka saya kama lafiya ala kira bonya kama maɲuma bɛɛ kama sallallahu muhammadu alayhi wajulu kɔfɛ u taalen kɔfɛ ni cɛba in bila dayɔrɔ laban la ni o ye kaburudon ye an fa an'an karamɔgɔ n'o ye fadilatu Sheikh Ali Badara Sangare a n'a ka cɛdenw ma wuli fiyewu fɔ u taara u sigi ni cɛba in kaburu la ni o ye Samu Sangare ka barikada ni waleɲuman dɔ ka o dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen ta ka a sɛgɛrɛ a dayɔrɔ laban la Sirakɔrɔ Jɛna kaburudon na sabula a ye sabara doli min kɛ an fa an'an karamɔgɔ Ali Badara Sangare a nɔfɛ a ka mɔlu kɛnɛw ɲɛnamayaliw la ani silamɛ dɛmɛliw la a sego da bɛɛ lajɛlen la o la dakuren fila min fɔra o kɛnɛ kan ne ni aw an ka jan an ka o seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala fo k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn an bɛ Sirakɔrɔ Jɛna kaburu dɔ la yan an kɔrɔfɛ n'o ye Samu ye ta banna bi a dalen bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw b'an ka dugawu de la n'an ka saraka tɛ hali bi ni cɛ in bolo la an nɔfɛ silamɛya dɛmɛni na e yɛrɛ y'o seere ye mo fitiri wale o de bina on de fitiri wale dɛ ni y'an dɛmɛ silamɛya dɛmɛ na bi a mago bɛ min na o de ye dugawu an b'a kɛ an b'a ɲini aw minnu bɛ yan a fɛ an ka kulo la kala ɲɔgɔn fɛ siɲɛ saba ka mankan ka kɛ hinɛ ye ani nɛɛma ye an kɔrɔkɛ Samu ye nin dayɔrɔ in na yan ani silamɛ fure bɛɛ ani o ka kɛ barika ye an denw na ani an bɔnna bɛɛ la Malim ɲanama ye fu de ni kun ko Samu ma ko bi b'a sɔrɔ bɔgɔ in na yan a tɛ da la ale bɛ tɛmɛ yan fɛ kuma caman ka taa ciw la ja ale kaburu bɛ mais kabako ye min ye sisan Samu ta de banna ne ni aw minnu filɛ an kaburu bɛ min jɔn bɛ n'an su ko jɔn bɛ n'an su don o de la a tun sumaya i bɛrɛ bɛɛ sa adamaden tɛ foyi ye bɔgɔ i jija i ni mɔgɔw ka ɲɛmaaya la don dɔ bɛ se mɔgɔw bɛ dɛmɛ o don den bange don bolow de y'a ta k'a meleke finikolo la den sa don bolow de y'a ta k'a meleke finikolo la ka n'a bila yan mɔgɔ nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo i tɛ foyi ye mɔgɔ kɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ a ye boliboli min k'an nɔfɛ mawuludu ko la alakira ko la bi an b'a ɲini ala fɛ a ye fɛn o fɛn kɛ ala la ala k'o bɛɛ yafa mawuludu kama a ye mobili ta ka bɔ yan ka taa Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la an nɔfɛ silamɛya dɛmɛni min kama ala k'a k'o kama ala k'a mago to bi ala k'a k'o kama ala ka barika don a kɔ la ala k'a k'o kama anw minnu sigilen a kunna yan yarabi ala ka sijan d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala kan'an dɛsɛ ala kira bonya kama aw yɛrɛw kama sɔli ala rasuli maa bɛ kulo la kalajo fɛ siɲɛ saba k'a mankan bɔ ka bisimila bila bɛɛ ɲɛfɛ o ka kɛ hinɛ ye ni cɛba in ye a n'a ka denbaya bɛɛ ani silamɛ fure bɛɛ bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sisan mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka a bɛɛ ka dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ nɛma ala k'a dayɔrɔ nɛma bɛɛ k'o fɔ ala ka hinɛ ala ka yafa ala kira kama aw yɛrɛw kama sanga ko de mere yɔrɔ ye janaja yɔrɔ de tasi yɔrɔ ye sanga ko de mere yɔrɔ ye janaja yɔrɔ de tasi yɔrɔ ye ngone ko sanga ko de mere doni baga saya de tasi yɔrɔ ye ane ko sanga ko de mere dutigi saya de tasi yɔrɔ ye nin bɛɛ bannen kɔfɛ a nana bulon kɔnɔna na ni o ye Sirakɔrɔ Jɛda la bulon ye dugutigiw ni alimamuw ni dugu cɛkɔrɔbaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bulon kɔnɔna na a ye dakuren fila min ni bonyamasegin min kɛ o kɛnɛ kan ne ni aw an ka jɛ an ka o seereya ɲɔgɔn fɛ ko ala y'a ka latigɛ kɛ n'an bɛna boli ka na fara u kan ka jɛ ka baara ka kɛcogo la an fana bɛ aw fo parce que ni aw kun tɛ yan kɛcogo kun t'a la wuli wa a bɛɛ o cogo kelen
ni aka wuli fana sɔrɔ waati faso ko dala an labɛnni don k'a kulomagɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ bamatɔ ye ka dugawu k'an yɛrɛ ɲɛnamaw ye ka foli kɛ dugutigi la ka foli kɛ alimami la ka foli kɛ dugu bulon maa bɛɛ lajɛlen la ka min ɲini bɛɛ fɛ hali bi o ye bɛn de ye alimami ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fanga t'a rɔ dɛ bɛn de b'a to a bɛ se kow la wa bɛn de b'a to ni tɔɔrɔ nana a bɛ se k'a mara bɛn b'a to ni hɛrɛ nana a bɛ se a kɔrɔ mɛ ni bɛn tɛ yen dɔrɔn a bɛ kɛ tajuru sira ye o tuma pour que an kisi o ma o de ye yan ni bɛn fɔtɔ ye an ka bɛn ɲini bɛɛ ka bɛn sira minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'o kɛra ɲinifɛn bɛɛ bɛ sɔn an bɛ dugawu kɛ taabɔ ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma ala ka kaburu nɔrɔ ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka du kɔnɔ ala k'an mɛn an kɔrɔ ala kɛra bonya kama maa ɲuman bɛɛ kama aw yɛrɛw kama